Sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 13 san 2024 o ye don ye min bɛ to Mali sɛnɛntolontan tariku kɔnɔna na ka da kan championnat professionnel siɲɛ fɔlɔ daminɛ don do. Sɛnɛntolontannaw bɛna kɛ lahala ɲumanw na senkɔrɔmanedoba dɔw ka hakilina filɛ a ko kan an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mori Konate ne ye jeliba supporter ye. Mali championnat daminɛ bi a diyara n ye ka da kun caman kan parce que anw bɛ retard la dɔɔnin surtout club fila m'an bolo n'o ye Jeliba ni Stade n'u bɛ commission africaine na a b'u arranger comme quand ni minnu bɛ jouer commission na a caman bɛ dɔw bɛ 9e journée la dɔw bɛ 6e journée la an ka denmisɛnninw n'u ma nin daminɛ an bɛna jigin u la sisan jour taara an taara yan fɛ dɛ jour bɛ taa entraîneur bɛ taa or que commission t'u la ni commission tɛ ballon la fu don e ni min bɛ jouer a bɛ bate o jagoya de donc a kɔni diyara an ye ka da fɛn dama kan o de ye nin ye Ala ka Mali balita jɔ. Aminata Sissoko Mali sɛnɛntolontan kanuba do a ka haminako filɛ ka ɲɛsin sɛnɛntolontan ɲɛmaw ma. N kɔni ballon filɛlaw hakili la a ka to tan ballon tannaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka nafa bɔ u ka ballon tan na n'a fɔra u bɛ u nin di nin baara in de ma depuis u ka dɔgɔ dɔw bila ni sira in de kan mais i b'a ye anw fɛ yan Mali la i bɛ ballon tan mais i tɛ se ka balo i ka ballon tan na a ka kɛ sababu ɲuman ye u ka se ka musakaw ɲini ka se ka an ka ballon tannaw bila condition ɲɛnama na cogo min na u fana bɛ se ka balo u ka sport la. Sori Ibrahim Jara afe senkɔrɔmanedoba ale ka haminako filɛ nin ye. U ka joueurs considérer k'u bila condition na quoi parce que n'i y'a ye joueurs dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ jouer la u tɛ dumuni ɲɛnama yɛrɛ sɔrɔ ka kɛ n'i ko k'olu ka taa kɔfɛ k'u ka taa ligue ballon ninnu ta a ka gɛlɛn u tɛ se ka taga yɔrɔ jan quoi. Mamadi Jakite farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Bamako. N ye an siɲɛ fɔlɔ ye n tɛ Mali championnat yɛrɛ a daminɛna kabini san 1981 en tant que championnat national mais ni diɲɛ yɛlɛmana i bɛ yɛlɛma a nɔfɛ ballontan ɲɛnabɔ sobaw CAF kana se FIFA ninnu ma olu ko ka ballontan kɛ professionnalisme ye ye mun ye ballontanna ka balo i k'a dɔn ballontan kɔnɔna na donc o de nana an wajibalen don ka dɔ la n'an ma ni diɲɛ yɛlɛmana n'i ma yɛlɛma diɲɛ nɔfɛ a bɛ kɛ baara ye donc nin ye Mali siɲɛ fɔlɔ ye ka don a la donc an bɛ se k'a fɔ jɔn 14 olu bɛna i ka dɔn a ballon tan o tɔn 14 tile 20 ani tile 6 o bɛ kɛ a ye donc tɔn 13 b'a ɲini ka Joliba Culture de Bamako k'o nɔrɔ bila donc an bɛna ye an bɛna ballon tan dumanba ye mais n'i y'a yɛrɛ ta k'a lajɛ wari bɛna k'a la ka d'a kan wari dɔ farala wari kan mɔgɔw mana gagner championnat la $30,000 mun kɛra filanan ye $15,000 mun kɛra sabanan o bɛ $10,000 sɔrɔ fo la championnat tun tɛ ten an bɛ se k'a fɔ a bɛna valeur don an ka ballon tan na nka comme ko daminɛ don an bɛna an jira a daminɛ o kɔni fɛn fɛn n'i y'a ye daminɛ ye a daminɛ ka gɛlɛn an bɛ se ka fɛn fɔ Ala ka a ɲa an ka jamana bolo. Shekina Sanogo motokɔlɔsila don sɛnɛntolontanna yɔrɔw la championnat daminɛni diyara a ye kosɛbɛ ka da kan ale ka musaka sɔrɔ yɔrɔ don an ka Shekina lamɛn. Ni championnat match bɛ état bɛ ɲɔgɔn ye n'a sɔrɔ Jeliba dɔn an bɛ se ka moto 400 moto 500 ne yɛrɛ don moto 400 moto 500 600 an b'o jɔ match kɔnɔ mais les matchs visités comme ça maximum moto 200 moto 250 ou bien moto 300. Ni kɔni ye championnat professionnel daminɛnen de ye Mali la VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré Kalaseli don.